Bamako ana lamini na bolomana dugu Mali kono Mali ko kan journaliste Seydou ambe bele jile fondungu wale nyuman don marhaba sente bo fena kwa dati don journaliste di ka don ni dana ngoshira abi jamana kunafoni mana ni de ko fo onga wuli ka jondi chesiri obita kada minye semeni kelaw ye olu de ka magwa bi ke sababu ya on yere ka se ka kuma journaliste di ka don nulu ye semeni ke shuko ni dugse jeche alla kalli dugu ma je o ta ngamana kwa barawo bara journaliste di ka don ni ye sanzora la walma ye fenzora la yoni sudi ka dala ka fo karamogo bila karamogo baw ambu fo ningu wala nyumando Magma Gabriel Bamari D Malibo l'enfant de Mamarbougou Djibourla Véronica Dangele Dozo Soko Fabali ya Allah e sogo de banaw sogo ba bane o ye sogo be faga ba sogo fle bawle kono e ati ba nga dozo gay segiri arat se kata ngola ble skay Si Solomon Si Tremese Gunter de la Sasa Abdulrazak Menta Garbuke min nyangora ke bay Madu Dumbia kata farangi nyinga toujours jeune ouais toujours jeune Madu Dumbia kata fara ne ba ngolo la je sakalu tan flight ci jema kele yala yombo de abi yombo de mu Angora ke baw radio Mali Djibril Traoré katase ikado nyorongo ka dangele ma Papa Omar Diop katase afongo fe nu be journaliste se dikado stratégie Traoré c'est José Traoré wala nga c'est José yeta José ko tere non c'est José ko nde fabala ne ko rage c'est José o mi sera ka ngora bo gadi mais c'est mon grand frère voilà c'est José Boala c'est José Traoré de Kolokani ya agika Boala akamana gwane do sa ka lotale fla yo se de ka nunu bela jele fo nungu wala mando mi nye kuna foni kumeno do sagare bu yamba yamba be mobile kolo mandola nere ndugo ko boli e José ni mobile kolo akuma ba ko ni enforo la ta mobile nere ndugo bina kananye ejoro de le da bi yelega o abi yelenga nego kra fe Gibson control na e wuluka joke kuna foni amba da kolochi kaw Jeka pip Tabatungara nam ni kuma kera nyewo nyema abi fo donc li dala ama fo ifo ni tinyete dangoroba wulika joni cheseri faso ye joni aji jalembe basidi dambele anga ma wura 12 ati min vo jamana deunye ja basidi e import export di c'est que les gens ne savent pas et là kuma na kono go mobile fere ndamadu mobile fere djumay il est import export homme d'affaires industriel en plus e na ngo ne faawo ayeni ndamina on nyana ne kumini ndoni be ne kunti to tayre tarlaw Jean-Ci Seydou basidi demsenema mi nyengi nyininga aywa marakala on nyanjini chokoroba do de la ka fonye ko tamachien do ni de chema na musoma akadi bey Jean-ci Seydou de chema ni musoma ni baye de fitinita ka ba bam ni de ya se fla bele jele bo bamuna krekele fe o de tike fe emuna basidi ni musoroba da ka ba bam asinga se wa oye tamashen mai kabina njini an yo tamashen min wadul manjai ana jano mona bon an ba don de kuyi awola on de ka kono ka wande kono don eta nyedo nen na kliga na etet nay ibolodo Jean-ci Seydou bi boni sebe mi nu kama le pousse odo bolongo ni ngumba ma mi nye ni sebe chokoroba do ikado kalmu noro tigila mado atwa de ko ba chemoko Traoré ba chemoko ko ako wuli ka jo ani jatemine mi mbanga jamana kono hakilisigi ni basigi mi no sene ne do jamana nyama fe colonel Assimi Goïta mi anga de Jean-ci Seydou ikado ni dua ku imbe aye wuli ka joke ninga kunafuni dike jamana de bele jele se ka faranyanga ka ke kulu kelenye farafarali Jean-ci Seydou ka do annafaka dogo kil converta ikelo on nafaka dogo ni malide farala nyanga ambi wati mina ode chamanje fanga ko ben ani kilenya ninga hakilina o ke kelenye no kerabe lanyini nambo de fe jamana ngono obike sababai fenwo fe no yanje malika independent tale sambi woro ani ko Jean-ci Seydou ka do bele jele bi faranyanga
anga ninga ka an dunwe o de la min ye président de la république a ko nin doa kun furaje mbere jele ka ke kuyu daye ani sowele min ye beni kele jamana do ni nyanje min ye hakilinaw ye anga falen vale don so do ayere ni ngoyin groupe kari ika do doa kun de menina akara CICB la sebenekala ko a ko tiedo min ye abamianga kai no ye colonel Assimi Goïta aka wele da wati de ninye jamana de faranywanga wati ninye jamana ka hakilinaw ika do de bele jele ka ta fangila aye ninye nga buguri bo daba nyama abichi ka ja jonti sedu awa jamana kundigi yera ake akili twala jamana beni keliyati ka abada ni akili bole do doko beni keliyati nye ni do tonyone do walma do bi deguno beni keliya nyemandi yoni sudi ka don awana so la fe bele jele matabala minum bi kasula kerengere ni nyana ina fo ni musokoroba madam boare fili sisoko ba chemo ko akodi nga ko kanga laja ayera ekule ka bo ninga lettre ci Assimi Goïta ma akilinde ha anywana chama be chela abe musula minum bi kaso kono joli sudi ka do ne ko itise ke ne to ngenga puma kedewa idda de kadiko jugu ne me coupe pas namu geladron mais pourquoi tu veux m'influencer? Non, comme il est Philifo. Elle est en blanc. Mais Moussa Diawara n'est pas cité ici. Elle a fait le béo, non, je t'en prie. Je t'en prie. Merde, oui. Attends, Moussa Diawara, toi, voilà, c'est ce que tu veux. Il va faire que des fois. Autant pour moi. J'ai dit, madame Boiré, Fili Sisoko, Robado, Ekado, Bafili Sengena, Ekado Sangele, Ekado Abikasola, Bafili Mafa, Aleka Blade, Ako Minga Ngake, Ode Aleka Kiri Kake, Sangele Mwasara Kasokono, Imaninga, Daluminum Bibolo, Onyamafo, Inikiritikala Omanywanyi, Utemene Ngwafe, Ohotnyedo, Inobala, Walma Inotala, Ofonde, Fuibe Siga de la Kasoko. Sangilembi ale dunde ma deni jamana ngono aye bara minu nge jamana kono donedo mami no kera ministry jamana nafolotigiya jamana nafolo taro na dunyoro ikero tigiye ikado kasanda madoke ako jongala oye maye mami nde dunanye surete filidun apuma wo puma abajira ka fo hakaja femi no jela ku foledo ku bala ale ma fo ka makede nga ale filin ni yoro donedo ala wa ale ka ten zeben dia ninga jalatike joni sedu femi mbo ba ode aka wele sa ninga tanyi ninga kiri kake ni kiri kera tiene ngalobi wala ka bonywana sebne gala ko kili fili fura dama bafili furadama abipuma afuradama ba yere jeya afuradama bi semenvura ujira afuradama bipuma minu mba jira ka fo jongwala ko chama voledo jamana kundigi koro Ibrahim Boubacar Keita kane avion zangui minu nzana so rasu ye wati na bele jele puma dama min voledo ale ma fo ko shwani makede nga ka fo ale fili anno be kula walma aye fendu walma aye shwani ke ale ma fo ka makede nga ale ko de kiri de kakesa awo ni kiri kera tieni galobe bonywana aye kiyore jamana kunigi Assimi Goïta ay tabale gushanga be anga kelenya akwa le sone doma ba chemo ya jira nini ngiri nunu ngera minu njodo walma minu njala kido ku bonywana beni kelya bisheji nga nabi macha mangono bingele donga kendo kasola nga kiri make joni se dukado otukini sotija otike madina nyumanyi ba chemo ko akubulika joka bolola jamana kunigi fo mo dale do Assimi Goïta la mo dale do ala foka toti malido mbafe farafina bafe to jamana bafe ikado wulika do bara dafali de biseka ke sababu ye mimba to ko bela jele bi nyonzo ni munye sebenyi anyami zalo ka bo le pusu kono bulongwani ngumba daba to ngara de ntega do nam mi boni sebenyi ango mi ma nouvelle horizon tu me menaces pourquoi? Pas du tout. Parce que je te connais. Non en ben journal minunga ko kala anyo sugande entre nous ni tara dota ni parce que tu es en train de me regarder non mais vous je gabi koro de non mais vous je gabi mais ne me menace pas si tu prends en train de me perturber si tu prends un journal là ama be mi ngala nika mais vous je gabi koro bi de nam et ma tin sudra bi dondi
dama min tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma nouvelle horizon Wasiriba n'o ye Toguna A Traoré ni y'a ka sɛbɛn ye Toguna ko Côte d'Ivoire sɔrɔdasi 49 mercenaire ko yi hali bi bɛ ko min na o ma ban a ko to sira tɔ ka gwa fɛn min ye jamana a ka kuma nasela min bɛ n'o ye colonel belebele ye colonel Ablaye Mayiga a bɔra ka kuma ka gari da ko ka fisa wuli ka bɔ njɔ ka ye a ko fɛn min ye Côte d'Ivoire fanga ye ale balile u ye communiqué min kɛ communiqué cɛjugu in kɔni ye kɛlɛtigɛ communiqué lagosi communiqué do ani kɛlɛ ɲini yɛrɛ communiqué do wa nin bi ko tɔ de gɛlɛya a tɛna ni nɔgɔya ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Côte d'Ivoire ye sɔrɔdasi gojogojo cɛ 49 maa minnu nana u mana sariya kɔnɔ u ka avion falen bɛ mugu ni kisɛ la marifa jugu dɔw yɛrɛ bɛ yen maa kelen tɛ se marifaw kɔrɔ jɔla de bɛ marifa ninnu na i b'u jɔ u sen kan k'u dabulu si sanfɛ n k'o de b'a fɔ ko gudugudu avion va naam sɛbɛnnikɛla ko o min nana maa t'a da dɔn u nana fɛn min ye sariya sɔsɔ kɔnɔna na u m'u sara maa na Mali ma yamaruya di u nalen ɲininkalen ko MINUSMA y'u ci MINUSMA ɲininkana a ko a t'u dɔn u ko a bɛ se ka kɛ MINUSMA ɲinina a jɔ an ka Côte d'Ivoirekaw yɛrɛ ɲininka n'u ye ɲɛfɔli k'an ye n'an y'a faamu o tuma a bɛ taa a taa yɔrɔ la Côte d'Ivoire sɔrɔdasi ɲɛmaw ɲininkana ministre des affaires étrangères ɲininkana olu k'u tɛ ninnu dɔn k'u tɛ nin kalama awɔ ja olu yɛrɛ de ye ngolu yɛrɛ de don naam sɛbɛnnikɛla ko o yɔrɔnin bɛɛ a ye nɛgɛ k'u la u kana dan kɛ u y'u minɛ ŋɛn ka taa n'u ye tile fila k'u ɲininka u dalakan na u yɛrɛ ye kuma minnu fɔ n'u ye ɲɛfɔli minnu kɛ Mali faamaw y'a dɔn k'a fɔ Bill Hagi ninnu ye mercenaires de ye u nalen don jamana ci kama sabula maa dɔw b'a la olu bi tubabukan min fɔ o ye Côte d'Ivoire tubabukan ye nka dɔw bɛ yen olu ti tubabukan yɛrɛ mɛn u ti bamanankan mɛn o ye barikadenya u tɛ tubabukan fɔ u ti bamanankan fɔ u bɛ anglais de fɔ u tɛ julakan fɔ Sierra Leone Ghanayɛn Nigeria sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ sɛgɛsɛgɛli nana jira k'a fɔ fɛn minnu b'u ka carte d'identité kan an'u ka passeport kan k'a fɔ o y'u ka baara ye o tɛ tiɲɛ ye dalo damanda de labɛnna Mali ko a ko waati min na ko in gɛlɛyara u labanna siɲɛ filanan na ka Côte d'Ivoire ɲininka Côte d'Ivoire ko a ye bɔ an da la dɛ an t'u dɔn an t'a kalama o tuma o yɔrɔnin bɛ Mali k'u ka minɛ k'u datugu kaso la u datugulen kaso la bi o dugusɛjɛ Côte d'Ivoire Alassane ye a ka sɔrɔdasiw wele u taara ɲɔgɔn ye kɛ ka jɔnwala fɔ k'olu ka sɔrɔdasiw don k'u bɛ min ɲini o ye u ka bila joona ko ninnu ye MINUSMA ka kɛlɛkɛdenw de ye minnu nana o y'a sɔrɔ anw ye MINUSMA ɲininka tile fila ka kɔni ɲɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko kab'o yɔrɔ la ko kɔni ɲaamina Alassane Dramane Ouattara bolo waati laban in na sigikafɔ ni baara minnu kɛra colonel Ablaye Mayiga ko a ko nana kɛ sababu ye jamanakuntigi yɛrɛ a ka wuli ka jɔ kɛ k'a ɲini Togokaw fɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ aw ye deli kɛ muso saba min b'a la an b'o bila muso saba bila yɔrɔ la Alassane ye maa ci n'o y'a ka directeur de cabinet o nana communiqué kala ka yafa deli k'a fɔ jɔn la Côte d'Ivoire fili la u jo t'a la bi u jo t'a la sini a lɛ ni olu bɛ min ɲini o ye Mali k'u mangoto sɛbɛnnikɛla ko Mali ye muso saba bila o taara o si ma k'o dugumajɛ tile 11 Côte d'Ivoire nana laban tuguni k'a fɔ ko olu ka maa minnu minɛna ko otage don k'u ma min bi u ma bɔn sini kuma kɛra fila ye dɛ a bɛ kɛ duuru ye nin kɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko Alassane Dramane Ouattara a ka jamana nɛn fila yer'u da sabula n'i y'a ta ni Alassane ma sabari ni ma taa daraka ko tɛ calmer aw dusuba sugu n'i ye an ka Sukoyi d'e ma dɔrɔn e bɛ t'i cun bɔ a daraka dun ye i bɛ t'i cun Abidjan le café d'Abidjan bɛ taa ayi o tɛ a ma s'o la an bɛ ɲɔgɔn sɛbɛ dɔ ta o sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Alassane Dramane Ouattara nɛn fila b'a da o m'a bɔ a labanna tuguni k'a fɔ Mali gɛlɛya min b'a ni CEDEAO cɛ k'a bɛ dɔ fara o kan k'ale bɛna taa Mali wele jɔnnasigi la CEDEAO la Mali ko a bɛ kangari da CEDEAO ye kabi kelen nin ye Mali kiiri kunkanko de ye Côte d'Ivoire ani Mali cɛ kuma de don CEDEAO da don yɔrɔ tɛ nin na ni CEDEAO ko k'u bɛ Mali wele k'u kelen na sigi kɛ Assimi Goïta ko ale ti taa waati ma ci la hawla wala quwwata illa billah dimina mianga ti so dɛrɛmɛ ngamina mianga ti so dɛrɛmɛ ngamina kudu n'i y'a denmisɛnnin ma kun bɛ nin dɔn a bɛ nin dɔn hali a taamatɔ i b'a dɔn k'a bɛ nin dɔn e m'a fɔ ale a bɛ to ka cogu marifaba in gulonni ma kɛrɛ la fo k'a jigin a kɛrɛ kelen kan marifa yɛrɛ de b'a kɔnɔ a chargé de don 117 coups jumɛn 117 ja b'an bɛɛ i tɛ min dɔn kelen jɔrilen b'a ka ranjarisi la la hawla wala quwwata illa billah ja nin kamalen ba
117 coups wa n'a bi kisɛ ci b'a dɔn a b'a ci ni min ya mais gauche numanguru de don adamaden maa kɛ numanguru ye i bi fɛn o fɛn kɛ o ka di sojurutigi de don la hawla wala quwwata illa billah nam tireur d'élite bop nya déposé ndrana nya ndrana de nam sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ colonel Asimi Goïta ko Mali bi bonya nin kelen la Alassane k'a fɔ a b'anw bagabaga a ko an ti sira an ti bɔ an nɔ la n'Alassane ni kɛlɛ de ka d'a ye Mali pɛrɛnnen don kɛlɛ kama ni badenya ni sinjiya de ka d'a ye an b'a badenya fɔ ni teriya de ka d'a ye an b'a teriya fɔ ale ma dɔwɛrɛ ɲini Alassane fɛ maa minnu b'a ka jamana kan n'u bɛ ka Mali buruja a ka kelen minɛ ka na k'a ka ŋaniya ɲumanya jira n'o kɛra Mali b'a dɔn k'a fɔ Alassane seginna kɔ an ye kelen ye o waati ni Alassane kɔni y'o kɛ ko yɛrɛ goloba kuma ye a ko a bɛ min ɲini a b'o sɔrɔ problème filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ a ka bi bɔli la Jeka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye maa b'i jugu dɔn min maa b'i jugu dɔn dumuni tilayɔrɔ la o an ka jɔn ni jɔn bɛ Abidjan yan Abidjan e ko Mali jugu maa minnu bɛ wa a compter nɔfɛ kelen filajɛ i ka filajɛ bɛ jɔnni da filajɛ jumɛn ye i ka filajɛ premier ministre kɔrɔ ye a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ sa tɛmɛ ten a faamuya tɛmɛ filanan filajɛ wari bana waritigi sa le banquier là non toi tu es malade tu confonds les choses Babaliba ne fait pas partie des gens là. Je n'ai pas dit Babaliba. Ngo flagé. Ngo banquier. D'accord. Ok. Nam. Sabana. Karim Keita i denge. Kacho. Nam. Obe. Sabana. I terike ka mɔgɔ. Telimani. I ko min ye I terikɛ dɔ ka maa ye. Isoma do sa. Isoma ye. A fa kun ye ba jɛtigɛ. N fa kun bɛ ŋɔni b'a fɔ a ye. N soma de don. Masasi don. Karata Bablezi. O bɛ. A naaninan I terikɛ in tɔ nami la. Lequel? A ye na Ibrahima Kamara. A bɛɛ ye ka maa ye. Allah. Voilà. Eko. I ka kuma na sisan. Ko hali n'a kɛra maa kelen ye. Alassane k'o minɛ. K'o d'a ma. E yɛrɛ ko maa kelen jumɛn ka minɛ ninnu na. N b'i ta f'a dɔn sisan. Hasidi kɔrɔ. Ça c'est une question piège. A bɛɛ la bama belebeleba. O de kan ka minɛ. Joni. Filajɛ. I ka filajɛ. N'u nana n'o ye an bɛ jɛ a tɔ kɔ. Non mais Seydou tu es méchant. Tu es vraiment méchant. I ka jugu hein. Il est le chef d'orchestre. Je savais où. Nya daba ka wadi k'i ta fa dɔn ka tila k'i ɲininka. Mais maman doit fɔ dɛ. A dɔn na o. Maman. I ka mɛn min ma moi je sais. Moi je te connais. Non tu supposes. Ah non du tout. Je dis Seydou ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don. N bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka Mali indépendant. Sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Ablaye Jara. Ablaye ko tasuma bilen mana maa min fa n'i ye fɛn bilenmantigi ye I b'i jɔrɔ. Siga t'a la. Wani Seydou k'a dɔn min ye tubabu sɔrɔdasi 2 ye. U minɛna Bamakɔ k'u sɔrɔ yaala ni jateminɛ ani sɛgɛsɛgɛli la. Kalaban t'u don wa sow don wa Joani Seydou k'a dɔn maa si den kelen tɛ kɛ Ala ye ka nin dɔn. Sɛbɛnnikɛla ko a ko alamisa tɛmɛnen na I b'a ye k'a fɔ min ye tubabu bilen sɔrɔdasi cɛ 2 u bɛ munumunu salo la min ye fototalaw ye Joani Seydou k'a dɔn a bɔ fɛn lajɛlikɛlaw biɲɛjanw u bɛ munumunu salo la Bamakɔ n'a lamini na. Sɛbɛnnikɛla ko nin ko in kɔni maa minnu zɔmina k'u ye I y'a dɔn tubabu ma man di bilen jamana in kɔnɔ sabula u kun bɛ yɔrɔ min na I k'a dɔn awa sɔrɔsiw ka kanba dɔ bɛ yen u ko min ma base du génie militaire u kun b'o yɔrɔ in de dafɛ u kɔni maa minnu ye olu sɔmina sa ni ka faamaw ladɔnniya o yɔrɔ bɛɛ sɔrɔsi mobili nana ten ŋaɲa
kana tege ke abato oublie flala orobe u minene joni sedi ka do yu kunda fa masoka ka tu di awanyemo ma nyemo ku nyininga ka don nunu mbe mina sebeni kala ko akoy madugo koy sabula franci yere la u kala sigide zo minu mbia joni sedi anu ka chide minu mbia olu ya jira ka fo bila sorra su do dere nga mi nye wuli ka jo bi jatemene mina odeye ni aforo do mi ko paraw e ma don nu tere juwe ha komu na fura ko paraw ni na fura paraw Bamako walma gela nana ni awato abu minu mbia olu ka nga boli ka tasra mi ve kulu bara ko de nyayini nyepmai olu bi boli ka ta ka ndo ya muna eta to budo ete to budo de boda de nyini awo ni nyew be ka mbode bo Bamako ha u bara ka boda de nyini ni ku na be o photo tawla ka yoro laje yoro mi abo ibse ka purugoto ka boda mi ve jona ka soro yima gela soro sebene gela ko mi nye mali fama uye olu ko ni nyu mine e ku mashukile ju bulode yoro so du ka sebene ka akira telefoniki ni tama dai sabla to abu fama fonvo bia olu bela gele ko ni jira ka tama unofe yoro so du ka don u ka ambassadeur yere mi ni oye u ka lasigide zo mimbia o baraka nya to minu mbia yoni so dika do tobu u ka java de fanga ka bo kosobe mali somina ni ndela nu ka ambassadeur yere gena ni nyu anake wale dola dama ko makoi u ka to so rasi minu mba anga korobela la u gena yoni so dika do mali ma dauma mi nye wuli ka joni jetemine febe ka tiganje sabula halu gene u kumbe awa java ke wale dola sabula bokaro kalama no ye doronu anu bi tama jugu minu nge shufe wala mu ka panguru bina yala anga dugo kuna sebane kala ko mi ngoni ye mali famaw ye nin duwa bu ke flay ni sorda su do o mine ne delaka bana foku ble ndoro ko donga mono josi se du ka don oroni bele jelena e ka do famaw ko ni no ye to famaw o ye delike ni nyu ana ko te ka ble mali famaw ko ublala mali famaw ko na bi die ko keke e ka do mali kono ya aba asara auna on de ba sira jirala atani nyoro na atani nyoro la nga ka wuli ka job buluda ka kena fo ya e batemezrai obana ha sebani kala ko ukono ko ibe ka akoni ngo ingelara don so diaro mali era kileme kan na jira ke kanye shi francima nations unies kenaka ako wuli ka jondi jatemine to abu ko ni ukamana gwana mali mila chugula o de la sa u yere tadru sara mimbu bulo Allah ma ba fa ka ta franci agelara goy comme consulat ya datu Pai, itati ka visa ta Guinée. Oui, consulat datu. Ta Guinée. Ne ka demande be. E bi ta Guinée. Wallahi nga demande be abi ne ka 2 semaines. Ala tobu aya ka fana baka ma ka consulat. Bon, tu as vu des Maliens comme ça? Non. Mais cela n'enlève rien à mon intégrité. Mais tu vas en Guinée. Si jamais, si c'est le pays qui doit être sauvé, il y a Franci haram. Non, mais tu n'as rien compris. Français, on va le dire. Non, tu n'es pas. Mado iti ibi jamana befe iti français. Non, ça c'est pas mon problème. Ni on d'aller français. Tu l'as dit à plusieurs reprises, tu l'as démontré. Justement. Si tu parles pour un mois, ibi dakletan durma ibi seki. Kabine Allah inda madeli ka kalokelenga. Non, je sais. J'ai jamais fait un mois là-bas. Là, je suis d'accord. Depuis 98, mita français. Oui. Et alors? Ngoni un mois visa dirima ibi dakletan duru wala kletama ibina. J'avais 2 ans. Voilà. 2 ans visa de 2 ans visa. Abana kacha sangile mata irelu. Oui. Si ça ne ngomi ta ku ye consulat datu. Ubu yere na dele watimi na aya de odo na ma di amma sambramiere ma samafu ni munye sebanye anye mi bo indépendant kono aka bi bolla daba to na bi ntega do ni bo ni sebanye angomi ma midi info ba no ye isa fombaye ni isa ka sebanye isa awo agashiti la isa ko ako fe minye adema PSG ni damake fe minye dide ni ngunu mafara fe minye fia ko ni aba fe kata ni ngunu ye sebanye gala ko adema PSG atotora atoy sabula fe minye adema e dongodo ubi funu nyere ko ni mana funu gata fami ve adema bi funu gata ye ubi kulisi fo ugbosi ni ngu fia kata ye sebanye gala ko ako adema PSG uye communiquer ke do akonvranja ina ka jira ka fo fe minye adema PSG ka be Mali fama ukokoro kele mi be Mali ani France ke na puma bita Nations Unies na
sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Adema ka nin kɔrɔfɔ in a ye maa caman gan i kamana la sabula waati laban in na Adema kɔni a bɛ tigɛrumani caman na dɔw dɔ n'a bɛ cadre de concertation na dɔw dɔ a bɔra dɔw dɔ a na fanga lagosi dɔw dɔ a na fanga tanu sɛbɛnnikɛla ko Adema ka nin communiqué in kɔnɔ min tɛgɛ nɔ bilara Marimanja Jara fɛ a ko jɔn ko Ala hali n'a y'a sɔrɔ lakana ma ban an ka jamana kɔnɔ ko dɔɔni fɛn min ye Mali faamaw ye u bɛ ka wuli ka jɔ ni cɛsiri kɛ ni ka se sɔrɔ baaraba minnu kɛra kɛlɛ minnu se sɔrɔla ani minɛn minnu sanna armée ka di armée ma ko siga foyi t'a la ko armée a bɛ ka yɛlɛ puissance la wa armée bɛ ka se sɔrɔ u ko o de kama olu bɛ Mali armée dɛmɛ Mali faamaw dɛmɛ kɛlɛ min b'a ni Faransi cɛ f'a ka segin f'a da ko Adema bɛ Mali faamaw kɔ a bɛ armée kɔ wa u bɛ min ɲini jamanadenw fɛ o y'an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn na fanga min b'an kunna an ka fanga in dɛmɛ min bɛ se k'a to an ka se sɔrɔ jugu kan n'o ye Faransi ye kabini filɛ ye an ye min zalo ka bɔ Midi Info kɔnɔ a ka bi bɔli la Jɔsi Sedu bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko limante hadamadenya taabolo sabatili ɲuman fasiri kɛba itɔ Amadu Seydou Jara ko a ko wulikajɔ min ye minisiri min n'a bɛ waridunko kɛlɛ la minisiri min n'a bɛ sariyako kɛlɛ la n'a bɛ kiiri kunna i k'a dɔn a ka wulikajɔ kura ani hakilina kura Jɔli Sedu i k'a dɔn dugu man di bilen dɛ jamana a bɛ ni ka koya dɛ sonba kulew i b'a ye sa k'a fɔ baji min ye kwaje a kana a bi fa hadamaden bolitɔ de lasa gabagaba Jɔli Sedu i k'a dɔn tabale gosira maa o maa b'a la ko sɔmingelen du i la k'a fɔ i ye foroba wari in dun maa o maa b'a la k'a fɔ foroba wari dunbaaw i n'u bi jɛ la maa o maa b'a la k'a fɔ sugubulo dir'i ma sugubulo min n'a kelekulen don walima a ko jɛlen tɛ Jɔli Sedu i k'a dɔn a bɔ ministre de la justice a b'i nɔfɛ kunnafoni kɔni jɛlen don a ko nin communiqué numéro ka ca Jɔli Sedu min bɔra procureur général de la république la procureur de la cour suprême a jɛlen don Jɔli Sedu i k'a dɔn septembre tile 8 san 2022 kuma minnu fɔra i k'a dɔn baara k'a waleya koyi sabula min ye minɛniba ye Jɔli Sedu i k'a dɔn san tan ni duuru dossiers a bɛɛ lajɛlen de wulikajɔ bɛna boloda ɲɔgɔn fɛ koro Jɔli Sedu i k'a dɔn kasobokura a mago bɛ maaw la k'a daminɛ Bamakɔ Kayi Mopti Jɔli Sedu i k'a dɔn a wa munumunu salo wari dunba kule fɛn o fɛn kɛra jamana in kɔnɔ Jɔli Sedu i k'a dɔn u y'u bolo da kan k'a bɛɛ lajɛlen laroué Jɔli Sedu i k'a dɔn a wa min ye minɛni a dabɔtɔ don a ko sɔmin bi kɛ ni ka kangari da kɛ maa o maa b'a la k'a fɔ i k'a dɔn sabula nin maa kofɔlen ninnu u sɔminen don u yɛrɛ la Jɔli Sedu u k'a dɔn u ka du belebelew u ka dugukolobaw u ka immeubles u bɔra k'a bɛɛ lajɛlen feere haraba sabula u sirannen don nka cɛ o cɛ n'i ye den ye n'i y'a san Jɔli Sedu i k'a dɔn u bi minɛ hakɛ min na i yɛrɛ bɛ minɛ o hakɛ kelen la a ma a gɛlɛyara dɛ so n'a bolofɛn sanba o kuma de don a ko ayiwa min ye hakilina ye u faralen don ɲɔgɔn kan sariyatigiw kɔni labɛnnen don sabula u ye waati jan de kɛ sɛgɛsɛgɛli ni jateminɛ na Jɔli Sedu i k'a dɔn janfanba de kɛra an ka jamana kɔnɔ a kiiri dɔw bɛ yen kun kan ka wuli a bi san tan ni kɔbɔ Jɔli Sedu i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen karabu la ni k'a da kɛrɛfɛ sɛbɛnnikɛla fɔ kiiritigɛlaw y'u bolo da dossiers kan u y'a kongo ni ka poussière bɛɛ lajɛlen bɔ a la Jɔli Sedu i k'a dɔn procureur min ye pôle économique et financier ka taa se ayiwa min ye Bamakɔ Kayi Moti Jɔli Sedu i k'a dɔn wulikajɔ bolo dalen ka ɲɛsin nin bɛɛ lajɛlen ma suɲɛni ba kule de kɛra jamana in kɔnɔ a dɔw ka bon hakili ma Jɔli Sedu sabula jamana n'i ye nin fantan jamana in da k'a lajɛ mɔgɔw yɛrɛ b'a fɔ ko Mali ye fantan jamana in nkalon nafolokasɛ bi min n'a dugu ni Maliden b'a suɲɛ k'i dan n'a ye i kamana bɛ gan o ye maa kelen ka suɲɛni ye Jɔli Sedu i k'a dɔn sonba kule dun ka ca jamana kɔnɔ wa min ye faux usage de faux ye Jɔli Sedu i k'a dɔn ayiwa min ye ka wari jugu ta ni ka taa a kɛ namaratɔfɛn ye u n'u u dɛmɛbaw Jɔli Sedu i k'a dɔn sɔmin kelen don minnu na minnu bɛ dossier in galama o y'a jira k'a fɔ dossier minnu bɛ yen ni bolo bɛna se o ma kosɛbɛ o de ye i k'a dɔn sugubulo min dara aéronef la i k'a dɔn jamanakundi kɔrɔ ka avion awɔ hali bi k'u bɛna o tɔ de guwan u t'o ko bila ten sa président sara Ubey sara ba fili san kelen filɛ nin ye a ma bila u t'o ko bila ten sa an ka dɔ wɛrɛ kɛ olu tɛ bilen o a tɔ bɛ yen o maa wɛrɛw bɛ yan a caman de u k'u minɛ Jɔli Sedu sugubulo min dara i k'a dɔn awa n'o kɛra ka ɲɛsin Gabriel Touré i k'a dɔn o minɛnw zani i k'a dɔn sugubulo o b'a la o tɛmɛnen kɔfɛ INPS ŋanamu dɔ kɛra INPS la o fana b'a la sugubulo min n'o taara ka ɲɛsin engrais la hawla engrais feerela tɛ 2015 engrais feerela tɛ 2015
Et ça, c'est... John Ouye ministre... Adema président. Non. Adema président, je dis. Adema président, c'était Djongouda. Non. Adema Djongouda était président de la République. Il n'a jamais été président de l'Adema. Le président de l'Adema, c'est qui? C'est Bachemoko Sangare. Aïe, Asafoulaye. RPM. Bokari Treta. Bokari Treta. L'enfant de Djondjori. Voilà. C'est lui qui était ministre de l'Agriculture à l'époque. Engrais frelaté. Journaliste éducado au marché, au Bala. Sougublo dotara ikado ko mako marché gré à gré. Mingra office du Niger kono. Au dossier Bala. Journaliste du dossier Warabe. Milliards keme wolofla ni binani avec les chefs wari. Journaliste éducado partenaire technique et financier luko wari. Ou yo fora do ngalamana. Journaliste éducado awa conseil régional de Kai. Ikado minye projet Sunjatai. Minye awa wulikatu Allah. Milliard biduru au dernier matununa journée sur du cadre wulika do fana taraka boloda énergie solaire marché au mi vanakara au rapport vérificateur général en 2018 au dossier au Bala journée sur du et cadre dossier warabe affaire mi nuka ma milliard bi wolovla ani wolovla ana kunganve mi ngara e cadre essence sai mi na se maburoko mo se kanyana bo hale binaka bi direction nationale de la santé là au Bala million mugani nani do fana be au fana Bala yoni sedu ako abo pharmacie populaire million mugani nani tununay wardo tununa ani milliard flamin dununa conseil na fana Bamako aéroport là ni bela gele dossier taledo opma afole flade ay daw choade ni o donné do ani be donné do est-ce que c'est la tout clair le baralaw o to be aéroport là o to be bodala chaw ku bi boambi kunji ayu ka passeport menede ku ka passeport o titaw ni muye sebanye uti bo aéroport fait ça ko bi telemani d'etat ni muye sebanye anyemi mbo humanité kono akabi bolla kambolo do ado Dado wana nebi nteka do. Sebe kachao. Niko ni sebanye ango mi mala sirène. Parce que ba no ya Abdurrahman Dugure ni ya ka sebanye. Na fora. Barakela o katano. Barake bali munu venembe olu jugo kolo kafuye. Communication. No ye jamana ka kuna foni desira ye. Ako ministre mimba kuna atwa de maître Aruna Touré. Na fora koka Aruna ka bara laje. Ka larawe. Ako 0 de ka ngadi Aruna ma. 0 pointé pour Aruna Touré. Maître Aruna Touré. Ah non, il n'est pas de Braouli. Maître Aruna Touré il est de Gao de Tombouctou, je crois. Et voilà, si tu ne sais pas quelque chose, tu me le demandes. Hein? Aruna Touré est de Braouli. Né grandi à Braouli, Kaka Lokoleki. Et c'est au gado. Mais c'est ce que je te dis. Nam. Ça veut dire que ako gouvernement minzigira no ye shogal ka gouvernement ye ma mimbe no ye Ablaye Maiga ye no be bara labi Ablaye Maiga abeka ministre laraweli damene munun de bara la ka kangar dawye école maître ba école de kongo njogo minade munun be sno ko nyara ibito ka gwan bla lugo ka gongoli sugo ako fe menye premier ministre Kouray no ye Ablaye Maiga ye no ye premier ministre non Ablaye ale de be kolochili la ministre no fe sebenigala ko ako ministre munun be no lu kun salembe u ka bara ka jamana do ngunamba Aruna Touré aba chema maître Aruna Touré akoni ya takalaje annafura dama chake daina no usigile mbeka kuna foni dimi makono kuna foni ka yakuba ya transition fanga ale fanga kado ala kuna foni nyuma ka di jamana do ma Aruna Touré ale retuna iba fo to bilembe nukula sabani gala ko ati apuma kandime abara ke kandime jamana nafolo bay ngoni ndale meka daka chake di Roma sango sa wari biba war kura bidi barati ke noti ya Allah Anigala ko akwa fora munungo olu ye bara baw de ke ni ngolu nu do ngabla hali bara munun damnena ko olu lase yorola adesera note ministre do temena jore ina do na makama no ye Aruna Modibo Touré o nana kana bara usigi senga katabolo nyuma unzigi ukomi ma carte biométrique kadi kuna foni dilaw maka kene infura ka je pass ngabi abebi na jila papu Allah Aruna Modibo Touré l'un des meilleurs cadres du Mali. Nego Papou, il est où dit? Je ne sais pas. Mais Papou là, il est méchant, hein? Eh, Ati Mwawele blé. Mais tu veux qu'il te akiwele comme et alors, mais toi, comme Moussa Diawarachi Mauma, yo bedabla. Mais non. Il est parti où? Ne me m'y c'est-à-dire que quand tu n'es pas aux affaires, reste tranquille. Il d'abokmana. C'est tout. Ils sont tellement nombreux. Mais regarde, il y a l'autre là. Mon général, le général qui était au ministère de la sécurité. Général Salif Traoré. Il est où? Oui. Ah oui. C'est un grand homme d'État. Un grand homme d'État. Mais il est où?
L'autre là, Madina Tchaï. Ibrahima Daourou Dambélé. Daourou Dambélé, il est où? Un grand officier. Un grand officier de l'armée. Calme, comme une tombe. Très calme. Pratiquement. Mais ils sont nombreux. Ils sont nombreux. Ils sont nombreux. Et l'autre là, il y a un autre ministre, un ancien ministre de Ibekala, qui était au Kanam là. Kanam Kuna? Oui, je crois à un moment il était au Kanam là. Comment il s'appelle? Maman Babi. C'est un grand cadre. Oui. Maman Babi. Mais voilà. Mais Atiadia, nous Diawa. Non, quand tu n'es pas aux affaires, Diawa en période de mina, transition de mieux vaut que tu passes discret. Ibi Dadi. Le jour ni Jamana Fama Hakle Djina Kafot, ni Kadribe, ou Biwele. Ça sert à rien. Le président de la République parle de réconciliation. Ces gens-là, il ne faut pas les oublier. Ils ont des potentialités. Ils connaissent les dossiers. Ils connaissent le pays. C'est vrai. Et puis ils ont des adresses. Des carnets d'adresses. Ils ont des carnets d'adresses formidables. Jamana Mougoboula. Là, je suis d'accord. Un jeune cadre comme Papou. Aïmoungé. Absolument rien. Il regarde les grands dossiers à Eminu Nyenabo. Premier Mali. Kata Yeminu Sominvo. Kana Balonda Nyenabo. Internet ko Kado Bala. Fibre optique, c'est lui. On doit oublier des gens comme ça? Allez, fédération, problème, allez déjà débloquer. Nyamade. Ninya fi ngo ngolo. Omonele do. Ne kunyena nunu yana ko. Neti nyina wu. Nam. Sabani gala ko. Ako dona makama. Aruna moribo ture wuli ka joke. Femi nye kuna fon dilay ku lafia. Sabu la femi ngoni nye sagaw. Falu obere jale de kumblale me kurungele ngono. Ku ka batke. Aruna metre Aruna moribo ture ko. Ako tseka ke. Wuli ka joka ke femi nye kwenye akatende. Sabani gala ko amada odoroma. Femo venganga ke no e makama e. Ka kuna fon dilay lafia. Farkolo nyana je o yakubale kofe. Ayo bela jeleke. Sabani gala ko na ministre le ma nonabi no ye maître Aruna Touré a desera kolo koso cho wa femi ngoni ye tafande na fande wa ministre mi ni bi chien kemeke ka fo agwa bureau là allez do il n'est jamais au bureau c'est un homme d'affaires il n'a même pas le temps tabulu Samani gala ko ako colonel Asimi Goita na ma yele make samanja la fanga mago be kuna foni dila o kele meka kule kabo o jigi tigele mbe fa bela jele fe dogorete kui ministre min bilale mu kuna no e maître Aruna Touré ministre mago te kuna foni dila la dossier ou de babula bi dossier munu defa aka inderebe munu na ministre inda kungui c'est un avocat non c'est un avocat abana kuna foni bleniye anye minzalo kabo la sirani kono akabi walla aujourd'hui cadre kunafoni chirama ka foko Amadou Touré c'est lui qui au de Braoulikai Amadou Touré voilà Amadou Touré de Braoulikai Aruna Touré lui il est de Tombouctou voilà donc j'ai confondu c'est toi qui avais raison c'est Amadou Touré qui a été candidat voilà qui était un grand docteur en ingénierie de télécommunications exactly oui nego krafe angata te flecha wala mate baramso te flade malasa te flade be malla ne ere ko ne niveau mo ref singa yellati te koyma te zara te bala te ashura jeka pip dawatu ngara mbala chokobedi jodi se dubi boni sebe mi nu kama la foudre sans perin jodi se di ka don ka bo Bamako ninga sira damado be ko lu laje o koni yekata banani ni sula sege woro hali jandeme sira tamani kan no ye Bamako kita ka bo kita kata Kenyeba ana lamrina jodi se di ka don ni dugu ni ala ma jange ni fama ma wuli ka joke jona kanizira laje jodi se di ka do akeme balawu dai fo ka tali negebo ay watama deuna ay mana nizira mine sira dinge Jean Sodikado o ere manjugungoi mi nye bamanja wale o shutu ko duguti je ikado bita attaque ma de ke kasira tige ikado tama deuna Jean Sodikado o bolo fe bele jile kan draki sebenikala ko awa mi ngoni na kara bi ba foko dala ko robali o duguse jo ba ke kokura nunu ngoni labenedu nunu de rebelede mi nye Mali anikurwari sumbaw olu de farleme nyuanga kata nizira inna Jean Sodikado awasabula sira tinyene do mobilise ka boli kosobe dinge baw de bisra la
u b'o yɔrɔ de bɛɛ la u b'a dɔn ni mobili sera a bɛ sumaya yɔrɔ so yɔrɔ bɛ u bɛna marifa daw la a ko ayiwa min ye binkani jugu suyani jugu yɔrɔ so k'a dɔn bɔsini digi la sabula sɔmin kelen don k'a fɔ nin sira minnu bɛ yen sanu feerelaw ani sanu bɔlaw b'a sira kan kosɛbɛ wa waritigiw yɛrɛ fana b'a sira kan kosɛbɛ minnu bɛ taa sanu san na wa u labɛnnen don i b'a fɔ ko ayiwa u bɛ kunnafoni de dɔn yɔrɔ so k'a dɔn ni waritigiw bɛ tɛmɛ walima waritigi caman bɛ kari min kɔnɔ u bɛ bɔ a kalama yɔrɔ bɛɛ yɔrɔ so k'a dɔn a ko n'i ye kota k'a lajɛ nɛgɛla ka taa kita i k'a dɔn o sira in fana ani kita ani kɛɲɛba ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ so nin sira bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ balawu ye i k'a dɔn dugudenw kɔni kamana ganna sabula taa yɔrɔ tɛ segiyɔrɔ tɛ yɔrɔ so saa kalo 12 bin bi k'u ka sira la a ko kungokoloba dɔ bɛ yen jirituba de bɛ yen yɔrɔ so n'i gɛrɛ soru ɲɛlu la ka ban i b'a ye k'a fɔ u ka fɛn caman bɛ kɛ o fanfɛlaw de la min kɔni ye Mali faamaw ye lakanabaw yalima a ma sisan ka poste dɔ kɛ o yɔrɔ ninnu na wa yɔrɔ so k'a dɔn o sira in na kɛ poste bɛ nɛgɛla ni poste bɛ nɛgɛla gendarme yɛrɛ ninnu kɔrɔ ye nin bɛ kɛ kilomètre 1 t'u ni yen cɛ kita ni kɛɲɛba cɛ kun u ka kan dɔ kan ka kɛ poste bɛ yan ayi ozo fɛrɛw dɔrɔn de bɛ alors u ka taa poste kɛ u ka poste kɛ walima yɔrɔ so k'a dɔn sɔrɔsiw ka yengew taama yɔrɔ k'an yɛrɛ kan ka taa kɛ sa mɔgɔw bɛ lafiya cogo min na a ko n'o tɛ yɔrɔ so k'a dɔn nin sira in kɛ bɛ balawu da de maa dama min kɔni bɔnna a bolola hɛrɛ la yɔrɔ so k'a dɔn o de ka ca banasi ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ lafuturu kɔnɔ sans pɛrɛn dama tuma ne bɛ n tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma Azalaï Express fasiriba n'o ye Abdurahmani Baba Kuyate nin y'a ka sɛbɛn ye Kalajula Sangoyi ko a ko cakɛda min bɛ n'o ye Kalumi ye Kalumi binkani ni dantɛmɛwale fɛn min ye baarakɛla dɔ ye u ko diyagoya n'u t'o gɛn ka bɔ u ka baarakɛyɔrɔ la Kalumi call me anglais de do call me call me yes I see I call you, you call me. Call me, appelle-moi. Okay. Yeah, Allah. Okay. English teacher. Yes, Nam. Okay. Nam. So ako ni société no call me. Call me or call me. Call me Mali. Call me to Nam. Mi ngo ko lisa se bi bolo ma joy la ni nam Allah diesuru Allah danga dina juengi ay jow nam Sebenigala ko akoni jakeda no e kolmi Mali akwa me do mi na ko bi kuleka bolembe ni ngamale baarakɛla do min n'a ye wuli ka jɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ cakɛda in ye cakɛda in yɛrɛ ni Orange Mali de bi baara kɛ n'i ko i bɛ Orange Mali ka service client wele minnu bɛ sin k'i ka appel ta ka kuma i fɛ yen de do minnu b'a fɔ i bɛ Orange Mali ka service client kan daba tungara a kɛra cogo di bisimila mun bɛ yen olu de do dɔw bɛ to k'a fɔ dɔw b'a fɔ k'i fara ne na sa n'u ye ne jaabi b'a fɔ k'i fara ne na dɔw b'u wele k'u neni dɔw yɛrɛ b'u wele k'u neni dɔw dimini Orange kɔrɔ ne y'a fɔ ayi n ko nin ji in kɛra cogo di u b'o ɲɛfɛ i y'a faamu wa n ko ne tun i ɲininkali la n y'a faamu o t'i ka sira i bilen yɔrɔ hali n'i dimini kɔrɔ u t'i dimi hali y'u neni u t'i dimi o service ko mun bɛ yen kolmi maa dɔ bɛ min bɛ baara kɛ a tɔ a de ye Ablaye Angoyiba u b'a fɔ ale de ma conseiller client kolmi Mali la n'i ye téléphone ci maa min b'i bilasira sɛbɛnnikɛla ko Ala nana n'a ka jarabili ye nin kamalen nana accident de kɛ accident in kɔni digira la fɔ k'a fɔ ko a to ten nka kolmi a ko ninnu ka baara sariya ka gɛlɛn cogo min o ye gɛlɛya da ye k'a fɔ hali heure 1 heure 2 o kɔni o b'i ka baara majɛ o ti sɔn ma o tuma Ablaye yɛrɛ nana laɲini kɛ sa k'a ɲini cakɛda fɛ i n'a fɔ ne kɔni jogina baara joginida in kɔni digira na a ko fɛn min ye baarakɛyɔrɔ ye o tuma a ka dɔ bɔ ale ka baarakɛta fanga na min bɛ se k'a to baara in kana na lujura bila a la sɛbɛnnikɛla ko a ko cakɛyɔrɔ nana sɔn a ma tile d'a ma koyi u ko tile o tile komi heure 8 de baara an ye heure 2 bɔ a la k'a kɛ heure 6 ye sɛbɛnnikɛla ko a ko a nana a bɛ kalo 1 la waati min kalo 2 baarakɛyɔrɔ sina k'a fɔ ten ko wa i ka heure kɔrɔlen heure 8 o segin i segin n'a nɔ la
a banabaatɔ don a ko a banabaatɔ don bana ma nɔgɔya ale yɛrɛ labɛnnen bɛ k'a bi demani kɛ k'a f'u ka kalo kelen congé d'a ma lɛ a ka taa furakɛli dafa u sina ka na dɔ fara ale ka baara kan sɛbɛnnikɛla ko fɛn min kɔni ye samasamali o nana k'u ni ɲɔgɔn cɛ o tuma heure 8 min n'o nana fara ale kan ka heure 6 ka 2 fara kan k'a kɛ 8 ye samasamali de nana to u ni ɲɔgɔn cɛ o kuma in na o yɔrɔnin bɛɛ fɛn min ye cakɛda u sina ka lettre sɛbɛn ka ca ma n'o ye fɔli min ye k'a fɔ licenciement o ka teli a bɛɛ ye u ka teli o fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko cakɛda in ɲɛma n'o ye Umaru Ndoye ye o de kɔni nana sɛbɛnni kɛ wɔlɔfɔ de kɔni don olu ti makɔnɔnikɛw sɛbɛnnikɛla ko yɔrɔnin bɛɛ ka lettre ci inspection du travail ma fɛn min ye ale yɛrɛ ye lettre de licenciement sɔrɔlen ale fana dar'i ta da bɔgɔ jɛnnen kan inspection du travail la sɛbɛnnikɛla ko fɛn min kɔni ye ko in ye inspecteur du travail o nana kana ko lajɛ ka lettre kɛ ka laban k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye tribunal du travail ye o da bɛ ko in na o tuma olu ye lettre min fɔ u y'o bi kumakan bila u y'o sini kumakan bila ko ka to tribunal ka bolo kan sɛbɛnnikɛla ko kiri kun kan ka tigɛ septembre kalo tile 2 tɛmɛnen a telu na tuguni ka taa bila kalo in tile 20 la Umaru ko ale bɛ min ɲini n'o ye Angoyiba ye Ablaye Angoyiba o de ye k'a fɔ ale ka segin a ka baara la sabula farigan de ye nin s'ale ma accident de ye nin s'ale ma wa o sɛbɛnw bɛɛ jɛlen bɛ a ko a bɛ min ɲini cakɛda in fɛ kiri mana tigɛ da o da la ale ni jɔyɔrɔ min ka kan o y'a ka baara de ye wa o de ɲini kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ Azala Express kɔnɔ a ka bi bɔli la le bâtisseur jamana kan ka dɔ mɛn kelen ko ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le bâtisseur o don an ka taa Mɛntina kura Johan Sodi k'a dɔn Mɛntina kura sigi koyara sabula min ye Bamakɔ ɲama bɛɛ lajɛlen de bɛ taa ka taa bila Mɛntina kura Johan Sodi k'a dɔn nin ko in ni i y'a fɔ cogo min bila Johan Sodi k'a dɔn Mɛntina kura kaw u sɛgɛnna u tɔɲɔna Johan Sodi k'a dɔn u ye laɲini kɛ sabula nin mun fɔra cogo min a ma kɛ ten a kun ɲinina k'a fɔ Mɛntina kura a ɲɛsa dɔn Moribo ka da yɛrɛ ye a yɔrɔ in ɲɛsinnen bɛ yen ma min kɛ ɲamanbilayɔrɔ ye waatini yanni ɲama ka la a bɛɛ lajɛlen kan ka taa laban yɔrɔ na Johan Sodi k'a dɔn a ko daminɛ u y'a kɛ haraba u laban nana dɛsɛ Johan Sodi k'a dɔn ɲama de bɛ to ɲɔgɔn kan sa i ko kabako suma Johan Sodi k'a dɔn ani a bɔ bana dimɔgɔ soso Johan Sodi k'a dɔn mɛrakaw ma lafiya fiyewu waati la u kun ye kuma k'a la ni ka wuli ka jɔ bolo da faama minnu b'a a ko la olu kun y'a jira k'a fɔ min ye fɛɛrɛ ye u bɛn'u sɔrɔ ɲama in bɛɛ lajɛlen bɛna cɛ u kun y'a daminɛ ka ɲama cɛ koyi Johan Sodi k'a dɔn ko in laban na sa a bɛ ne ka waati jan bɔ jango sa bɛ nani yɛrɛ min kɛ ɲama kan a bɛ toli joona a suma barika ka bon sɛbɛnnikɛla ko Mɛnɛkɔrɔkaw kɔni farala ɲɔgɔn kan kɛ maa kelen ye dugutigiw dugudenw conseillers alimamiw min ye denmisɛnw ka a bɔ jɛkulu ye musow ka jɛkulu ani diinɛmɔw bɛɛ lajɛlen de bɔra anw sera an dan na tiɲɛ yɛrɛ la anw Mɛnɛkura kan sɛgɛnna wa nin ɲamanko in a ko sera a dan na sa Johan Seydou sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn u farala ɲɔgɔn kan ka tabale gosi i k'a dɔn ayiwa min ye u yɛrɛ ka sigida ye musow kɔni ani denmisɛnw maa si ma t'u kɔ Johan Seydou k'a dɔn jardin d'enfants dɔ bɛ u ye ɲɔgɔn sɔrɔ o kuruba kɔnɔ bɛɛ lajɛlen kumana kuma o kuma fɔra a bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ ka ɲɛsin a wa kuma kelen ma ɲamanko ka dabila Mɛnɛkura n'a bɛ taa bɔrɔ min a ka taa bɔ yen Bamakɔ k'i ɲama bɛɛ lajɛlen de bɛ cɛ ka na Johan Seydou nin ko in bɛ senna kabini san 2006 fɛɛrɛ ma sɔrɔ a la dabali ma sɔrɔ a la sɛbɛnnikɛla ko maa min ka kuma kɔni n'o ye sɛbɛnnikɛla yɛrɛ kamana guwan o ye alimami yɛrɛ ye alimami Sumare alimami mikoro ta mɔɔ bara alimami tɔ yɛrɛ a ko he a bɛ tiɲɛ dɔn yanni ne ka kɛ alimami ye ne ye ayiwa Mɛnɛkuraka de ye ayiwa alimamiya diinɛ yɛrɛ bɛ saniya de fɛ diinɛ tɛ nɔgɔ fɛ o tuma min ya an bɛɛ ka kumakan ye kelen ye ɲamanko banna bi a banna ni ɲama in ma cɛ anw Mɛnɛkurakaw sa o tuma an na fɛɛrɛ wɛrɛ ɲini ɲama in kan ka kɛ cogo min na alimami kɔni a kumana a jara jama ye Johan Sodi k'a dɔn u b'a fɛ ka min fɔ dɔrɔn tiɲɛ yɛrɛ la Mali faamaw u kan ka wuli ka jɔ kɛ Bamakɔ tigiw kan ka wuli ka jɔ kɛ min ye Mɛnɛkura ɲamanko ye Johan Sodi k'a dɔn a tɔɲɔ barika bonyana fo k'a fɔ k'a to ten kabini san 2006 u y'u nɛgɛ ɲama bi bila sɔɔni dɔrɔn an bɛna a bɛɛ cɛ ka taa n'a seyɔrɔ la ɲama yɛrɛ ti cɛ bilen wa bɛɛ lajɛlen ka ɲama bɛ taa bɔ yen wa n'u ma kɛlɛ kɛ a ti dabila dɛ anw ta kɛra cogo di a commune 1 na commune 1 u tun bɛ ɲama Marseille fɛngɛ sirafara la Majamugu sirafara la a ma dabila Konatebugu yɔrɔ in a ma dabila a ma ja dɛ nka a ma ja dɛ don min Madame Konte y'i pan a ka mobili kunna ye se teliyara ni mobili ye o don o y'a sɔrɔ mɔgɔw bɔlen don o de y'a baw mais non c'est pas la peine cɛnin in di fɛn ye dɛ an ka musokɔrɔba ne ka musokɔrɔba tɛ n ko ne den don Madame Konte
Yon se du waati na ka waati ma se bitan ba bla ya. Kiriki. Kiriki ni bajo. Yon se du. An bi doni minɛ ko bi. I k'a dɔn hɛrɛ kura kɛra an ye. Sabula min ye nin fura in ye. Mangɛnɛ. Yon se du i k'a dɔn ayiwa min ka kalo caman bɔ. Jɔn la siyɔrɔ la dimi donnen donna mɔnɛ donna na. I k'a dɔn kiriki bi yan. Furakisɛ den damadɔ. Yon se du i k'a dɔn k'a ta sɔgɔmada fɛ. Ka kelen da su fɛ. I bi dɔgɔkun kelen kɛ i b'o bolo. Kiriki. Abiya. Galasi 2000. A feereta bɛ sɔrɔ radio jɛgɛfɔ gardien bolo. Yon se du i k'a dɔn a bɔ su fara tile kan n'i sera yan. I bɛ ɲɛ sɔrɔ a la. N'o y'i bɔ yen. Association des jeunes marabouts du Mali. Yon se du i k'a dɔn u ka jɛkulu k'u bɛ dugawu don kɛ jamana ye. I k'a dɔn san o san u bɛ fara ɲɔgɔn kan. Min ye dɔnni dunge awa denmisɛnw ye. U faralen don ɲɔgɔn kan kulu la. Kulu min awa n'a ka wulikajɔ ɲɛsinnen bɛ silamɛya kɔkɔrɔ donni ani silamɛya dɛmɛ ma. Yon se du bɛ wele da kɛ ka ɲɛsin Mali silamɛ bɛɛ ma. Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. I k'a dɔn min ye wulikajɔ ni cɛsiri. Sabula san o san u bɛ fara ɲɔgɔn kan. K'a daminɛ sɔgɔmada fɛ 9h fo 16h. Yon se du i k'a dɔn bureau de l'AJMM. N'u filɛ nin ye i k'a dɔn ekɔliso min ni u voilà. Kuranɛ kalandenw maa bɛ kuranɛ kalan nin bɛɛ lajɛlen de faralen bɛ ɲɔgɔn kan association in na. Terrain ba min n'o ɲɛsinnen don ka association siège ma. Kuranɛ kalan bɛ kɛ sɔgɔmada fɛ 9h. A kun ye min ye y'o dɔn wa ka dugawu kɛ jamana ye. O ka ɲi. O ye ɲuman ye dɛ. U tɛ foyi kɛ ka ɲɛsin jamana ma. Ala k'u sara. Jamana dɔrɔn. An bɛ taa. Yon se du i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen welelen don. I bɛ se k'i to i sigida la k'i ka dugawu kɛ. An bɛ taa. Nka ni maa min ko k'i bɛ dɛmɛ kɛ. Tabarikala sabula ayiwa diinɛ dɛmɛni. Yon se du i k'a dɔn a bɛ komi i ye jamana dɛmɛ. Numéro bɛ yan. Téléphone ci ayiwa 76 97 81 97 61 66 03 71. N'i ye weleli kɛ. Yon se du i k'a dɔn hakaja ne yɛrɛ gɛrɛbukɔrɔba ye. N'i y'u ka dɛmɛ di ne ma. Kuranɛ haya bɛ n yɛrɛ kun la ne yɛrɛ bɛ taa ni dɛmɛ. E ka ko ka ca u k'a ci ne ma dɔrɔn ne bɛ taa n'a ye. E tɛ bɔ an ka dugu la e bɛ bɔ yen. Funɛw jamana funɛw ka association. K'u bɛ foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin jamana bɛɛ ma. Funɛw ye jɛkulu sigi sen kan. Funɛw ka jɛkulu. Yon se du i k'a dɔn bɛɛ b'a dɔn funɛ ye min ye ɲamakalaw don. Yon se du nka funɛ yɛrɛ danbe ye fɛn min ye. O ye jamana ko dilan ye. O ye ka jamana denw k'u fɔ ka don ɲɔgɔn na. Ka furusiraw taama. Ka laada kow kɛ. Yon se du nin de ye funɛya fɔlɔfɔlɔ ye. Hali n'a sɔrɔ u bɛ deli kɛ. U ye jɛkulu min sigi sen kan ka segin danbe kɔrɔ ma. O de la u kɛlen bɛ ka wele da kɛ min ye funɛya danbe ye. Yon se du i k'a dɔn a ko n yɛrɛ sigira sen kan kabini san 2018 i k'a dɔn u ka récépissé ni u ka sɛbɛnfura bɛɛ b'u bolo. O tuma u bɛ dɛmɛ ɲini hɔrɔnw fɛ min ye jamana a hɔrɔn bɛɛ u bɛ dɛmɛ ɲini a bɛɛ fɛ ani jeliw ani en tout cas u kan ka maa ma deli u kɛlen bɛ ka wele da kɛ palais de la culture la i k'a dɔn min ye septembre kalo tile 24 finɛw bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ sɔrɔ kɛnɛ in kan o tuma u bɛ dɛmɛ ɲini bɛɛ fɛ wa bɛɛ lajɛlen ka se kɛnɛ kan fana. Yon se du i k'a dɔn Seydou Traoré radio jɛkafɔ ani Daba Tunkara an fana welelen bɛ kɛnɛ kan. Inshallah. U ka secrétaire général o de ye Ba Kisima Kamara ye. Ba Kisima. Kisima kelen kɔni a ka téléphone 76 44 01 98. Ba Kisima an bɛ Kisima dɔn. Daba Tunkara foli ni tamni an b'o ta ka lase musoba cɛsirilen dɔ ma n'o ye Ɲaɲa Sɛki ye. Dankɔrɔba in a bɔra États-Unis a b'an ka jamana kɔnɔ nin waati in na. A ka tɔn n'o ye Amabe ye u kɛlen bɛ ka sigi belebeleba labɛn n'a bɛna kɛ ɲɛnajɛ ye min bɛna kɛ hinɛ ani dɛmɛ a bɛ kɛ octobre kalo kɔnɔna na. O tuma maa minnu bɛ yen ni o ye association partenaires ye k'u bɛɛ ladɔnniya k'a fɔ wulikajɔ daminɛlen don. Foli ni tamni an b'a ta ka lase an kɔrɔkɛ ma n'o ye Cheikhna Amala Traoré. Cheikh Amala ale bɛ baara kɛ inspection du travail la. Ko nga i ye k'i to yen ko n ka fara i la ten sa. Merci Cheikh Amala merci vraiment. I ma mère dɛ. Ko ne bɛ to k'a fɔ ko e bɛ taa Kɛɲɛrɔba ko VIP bɛ yen ko jeli taa yɔrɔ ye yen ye wa. Ayi. Cɛ ni bolo yɛrɛ bɛ sen na dɛ. K'an k'a surunya. Burapele ninnu 2 minutes. Yon se du i k'a dɔn an bɛ taa Sim Market min ye awa balo ye Amérique balo ani Faransikaw ka balo Europe balo nɔnɔ sukaro ka taa se jɛgɛ kɛnɛ sogo kɛnɛ fruit kɛnɛ Sim Market o filɛ nin ye immeuble Bama na da min ɲɛsinnen bɛ BMS ma ACI kɔnɔ n'i sera yen k'a daminɛ sɔgɔmada fo su araba kunjo Yon se du i k'a dɔn ayiwa bɛɛ lajɛlen bi wasa Université Tubakɔrɔ i k'a dɔn ayiwa min ye Alahasan Dukure min ye Dakabana
kala ye maa ti taa Tunisie maa ti taa Faransi ni université i k'a dɔn a waso ba fila hippodrome walima Koɲumani i bɛ kalanbolo fɛn o fɛn ɲini i k'a dɔn min ye kilasiw ye o climatisé don ka taa se sport kɛ yɔrɔ i bɛ dɔnni fɛn o fɛn ɲini journaliste i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ u ka bibliothèque ni a wa ɲinifɛnw kɔnɔ internet kwatigɛbali bɛ yen lɔkɔlidenw kɔni tɔgɔsɛbɛ daminɛna i k'a dɔn sigiyɔrɔ damaden de don ne tilala. Dama tuma université belebeleba min bi écoledenw kala université diplôme bilingue anglais ni français kabi idée bi do yen dafɛ a kɛlen kɔfɛ ka bac sɔrɔ a ti dɔwɛrɛ fɔ ni anglais tɛ wa diplôme kola dɔnnen do fɛn min ye Joachim ye ale yɛrɛ ye Ghana ka ye ale ye université in ɲɛmaa ye a ka téléphone numéro ye 67 66 66 37 walima 76 66 66 37 o filɛ nin ye Sotiba ACI ka surunya buguba la dabaga yɛrɛ ka kare ka daw kan. Jɔnse du k'a dɔn bita an b'a bila yan min ye farikolojɛkɛlaw ye olu labɛnna ka ban min ye Sidi ni Burapele n'olu wulila sɔrɔ su in na segin bɛ kɛ nin gafe kelen ka nɛgɛ ɲɛ 20 ni Ala jɛna n'a ye i k'a dɔn nɛgɛ ɲɛ 21 minutes 30 ne bɛ se ka na kumaso kɔnɔ jɛmukan min n'an k'a ma ko bamanankan question ni da kan Madame Touré ale bɛ fɔ ne kɔ sini sɔgɔma ni Ala sɔnna an bɛ ye kɛnɛ ka sɛbɛnkɔrɔw bɛ bɔ ni k'olu lakali maa min y'an dɛmɛ baara la Gibson Control journaliste Seydou Daba Tunkara wa salam.